Okamuni yenjigi samme dalima salata wa khalidu Allah. Yoroni kelen ibseki ka warbo ka moto kura san ki wasodo ala ngamana chien mbake chugudi o jabiti ma chama mbolo mbalmake mbalmamuso akadi ka pièce originale ki ka moto lawa wuli kase nana fa feino bamako sugubala immeuble basiru sila boutique Cheikh Tangara nanga makuna nafa awula kase jia fantan nani bala yele fe kan ko gon faganato awjun TVC ani moto chama pièce la kika kadi awma awo pièce bere kodo kadamne awjinna awjin Apache awjin BR Teleman TV 125 TV 100 pour TV 150 boxer beladjele boxer 100 boxer 125 pour boxer 150 katase Apache 180 ma ni sera nana fafeno ni forako ibi chadon dafalen soroino awo Umar Kulubali Farouk walma Usman Kulubali katase Baba Sangarema Ali Jara ani Amadou Boare na dogoron san ani Bakuruma Sani kadosa katita nyinaka wele bluma 76 78 31 31 walma 76 77 45 57 ibsega wolili kefana 66 57 34 28 boutique Cheikh Tangara nana fafeno ba ko sugubala immeuble basiru sila iwasodo sangani watibe pièce originale la iki sago soro nimisi wasa konnana tawakkalidu ala Allah tawakkalidu ala Allah.